أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم آمين. مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Buakari biye jumaye biye lahoroma donye Buakari juma donya fe anga dofara Allahumma silika la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah ka ala fasabandiya ka ala deli ka ala wele Buakari ka do juma donya fe anga dofara ka kosobe sabula minye an harama donye ala ma anda foi kama ale ala doni kama ka ale ala deli ka majige alai Buakari sabula anga nye ani lahara o li nyuma abi soro odela boka siriki ka do ambe ala deli ala mi nye setiye ambe ala deli ala mi nye nyeda ambe ala deli fe bele jile bi fara ala mina ambe ala deli boka ala mi nyanda ala mi nye nyeda ala mi nye laharada ala mi nye nyuma ani juma da ambo ala de deli seba ala de ale deli kaka ala on malidon on bi deli ala on malidon on bi deli ala bi deli ka hinana ika nga jamana ika kishi ika nga jamana tanga ala on bi deli femi bi ne do on gabi ala ebo donga tema on yelaka abi wuli yoromi abi laba mina adaba ku nyeminye subhana wa taala eba donga tema onga ala on bi deli anzemene be ala de la ala min bi se ka to ika magoto ka do anini mbala wuche ka do anini kojugu che ka do anini janva che ala ni yanga jamana kishi ika nga jamana de kishi ala ika barka do anga surasu kulula ala ika barka do anga surasula ala anga jamana ma nyuma fofo be na hakili bala ka nyeshi jamana ma ala barka do ala ika yele menu anga jamana famaw ala barka dula ala barka dula barka dula ala ika hakili nyuma nduma ika ta fa nyuma dirula ala ni ma minu be kuma ni ma minu be je ala uke dana mawye uke mawye ma minu gono jeledu anga jamana ika do masake ala ika do ika hakili nyuma ndama ika sinzi dama ka barka do aka kula ala ni yo ke jamana den aminu mbako ika hakili nyuma nda on nyera ma anga fam yalike ala ika sabali dama mim se ka to anga jamana abi jidi ala ukika ala kama uke muhammadu kama uke ya rasulullah kama uke magani madne kama uke kurishu barka kama ake qur'ane kama ala ika jidi ika na anga danga denye ala ika na danga de bwana ala anga jamana de mimbe na magene kene ya dama gela ba anga jamana de minga malikono malikoka ala ika do gele wuli ika bele jele ko ke here here mina here min di ba here min de kotige ala on bi deli ala on bi deli ala on bi deli dere e de bi deli ala nga jamana de min be ni kamana gwa bala malikono malikoka ya rabbi ala kamana gwa intaka wuli ala ni kamana gwa taka wuli fe mi nga nyama abla o barala islamia jidi ala ka limania do ana ala ka limana do ana ka islamia jidi ika hakilu fere ni nyumai ala amu nyini fe ala ka barka do anga dimba yawla ala ka ndum barka ala ka ndum barka ala ka na danga dembo amina kana danga de bwana amina amin Buakari dugaw ke baya an ya mena baya Allah anga jaka ambulo korata biye jumade a'udhu billahi minash shaitanir rajim اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله آمين أفعل فاتحة أنغتا اللهم إني إنا أسأل كل الأفواه والعافية في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة لا إله إلا الله وحده لا شريك له آمين لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين Karawato watu ngara naam nako bala choko beti Buakari sibigi nebe mbulo Buakado mbibo ni sebe mi nuka ma le soir de Bamako ula Maimuna dumbia ni nyaka sebe ni Buakari ikado ngalo mana sandange kabuli ni tiye wuli la minute kele aba mina kaka kare ka Buaka bi sigata ngunu mi mbarika buyana Buakari sibigi kado fonya ngo kuma minu ni ma wara kungele me ko jidi nyetala sabula ho
conseil islamique Bouakari k'a dɔn u kun bɛnna min kan an'u kun ye min fɔ baara kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn haut conseil islamique alamisa don min ye u jabalaba ye ɲɔgɔn ye ba de kɛra wele da kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ jango ɲɛmaso min ye Usman Madan Sherifa Aidara i k'a dɔn ɲɛfɔli ka kɛ a ko Sirifukɛ i k'a dɔn a ka nin wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kɔrɔfɔ caman ye i k'a dɔn de kun bara ka kalenkale a kun kan min ye u ni camancɛ fanga Asimu Goyita ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan mun ni mun de kɛra Wasiriki dɔw kɔni y'a miiri de min kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔba ye o bɛ haut conseil kɔnɔ min kɔni ye ɲɔgɔn fɔmabaliya ye o bɛ haut conseil kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen nkalon sabula haut conseil jama bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan min ye a ɲɛfɔli ka se k'o kɛ kuma min n'a fɔra k'u ni jamanakuntigi kan ka ɲɔgɔn ye haut conseil bɛnn'a kan Usman Madan Sherifa Aidara a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ɲini k'a fɔ ɲina kuma minnu bɛ fɔ jamanakuntigi ye i k'a dɔn ale ka danganw a olu ka a bɔrɔtɔ ni k'a bɛɛ fɔ tubabukan na ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ale tɛna kɛ kuma dafa ani dugawukɛ ye min fɔra haut conseil fɛ yanni u ka taa Asimu ka kɛnɛ kan o de kun ye nin ye i k'a dɔn u labanna bɛn kɛra min ka o de ye haut conseil a ɲɛma dangan min bɛ yen n yɛrɛ dɔgɔkɛ Makiba a fɔra ko ale ka tubabukan de sɛbɛn min bɛ silamɛw bolo i k'a dɔn gɛlɛya n'u ka hakilinaw a bɛɛ lajɛlen ka taa fɔ tubabukan na jamanakuntigi yɔrɔ la Bɔgɔsiri baara kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko sabula min ye kɛnɛ in zelen ye i b'a ye k'a fɔ Makiba de ye discours kalan tubabukan na nka i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ kunnafoni cari maa caman de y'i banba Usman Madan Sherifa Aidara ye min fɔ bamanankan na caman y'i banba o kuma de ka ni k'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ k'o sɛbɛn kɔrɔ sinsin ni k'o sɛbɛn kɔrɔ ayiwa boso nka min ye kuma kolomabaw ye o kun bɛ Makiba bolo Ortemi yɛrɛ ale min kun kan ka segin kunnafoni in kan ni k'a ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn olu kɔni ma ayiwa baba don Makiba ye min ni min fɔ o kuma ninnu dɛ mɔɔw y'o de miiri k'o kɛ gɛlɛya ye k'a kɛ n'a fɔ i k'a dɔn haut conseil mɔɔw yɛrɛ de fɔra ɲɔgɔn kɔ u ma bɛn ko la Haidara ko a ko i k'a dɔn nin ko in min ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ye gɛlɛya kisɛ kelen t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko sabula min ye yan'u ka taa i k'a dɔn ayiwa président kuma ɲɔgɔnya u bɛɛ n'a kan k'a fɔ Makiba de bɛ discours kalan o discours in fana sɛbɛnni min ye Makiba ni maa fila fo maa saba olu de jɛra ka discours in sɛbɛn sabula a fɔra ni discours sɛbɛnna u b'a bila ka taa jamanakuntigi nagakɔrɔmaw fɛ yen olu b'a kala k'a lajɛ ni ka faamuyali sɔrɔ n'o kɛra kuma min i k'a dɔn o kuma discours kalanni yamaruya bɛ di yamaruya dira bɛn kɛra kan k'a fɔ Makiba bɛ discours kalan Makiba ye discours kalan Bɔgɔsiriki o de fɔra haut conseil yɛrɛ la ɲɔgɔn ɲɛ la yan'u ka taa kɛnɛ kan kalanni kelen kɔ k'a ban Usman Madan Sherifa Aidara a fɔra fana o bɛ dakurunya fila fɔ ka dugawu kɛ a kɛra o kɛcogo la ni mɔgɔw taara kuma bayɛlɛma k'a fɔ ko ayiwa a bɛ n'a fɔ gɛlɛya bɛ haut conseil la gɛlɛya kisɛ kelen tɛ yen Makiba ko i k'a dɔn ayiwa discours min n'ale y'a kalan ale ni maaw de farala ɲɔgɔn kan haut conseil kɔnɔ u y'a sɛbɛn k'a jira ɲɔgɔn na cɔ nin bɛ cogo di nin bɛ cogo di nin fara a kan nin bɔ a la u tilala k'a discours sɛbɛn k'a bila ka taa président i k'a dɔn a ka mɔgɔw fɛ yen olu k'a laribe k'a lajɛ olu ko jɔn k'a la nin ka ɲi i k'a dɔn o fana de kalanna yalima gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn ye Bɔgɔsiriki i k'a dɔn Usman Madan Sherifa Aidara a y'a jira k'a fɔ silamɛya i k'a dɔn Ala kelen don min ye kuranɛ kelen de b'u bɛɛ lajɛlen bolo taabolo ni hakilinaw bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ dɔɔni nka min kɔni ye kɔrɔfɔ yɛrɛ ye ani taabolo a bɛɛ lajɛlen bɛ taa bala yɔrɔ fila de la yɔrɔ fila min n'o tɛ wuli abada o ye Ala ye kelen ye kuranɛ kelen de b'u bɛɛ bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra soir de Bamako an bɛ u fo ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Yusu Kamara nin y'a ka fasiri ye e ko anw ka sanuko dugujukɔrɔ nafolo fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na hakilinaw ani wulikajɔ minnu sabatilen don a bɛna kɛ sabu ye min y'anw ka nafolo ye a ka se n'o y'an ka dugujukɔrɔ nafolo ye a ka se k'an bɛɛ lajɛlen nafa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye code minier kura min n'o sigira sen kan kabi san 2023 i b'a
b'a ye k'a fɔ hakilina dɔw ni laɲini dɔw kɛla a kɔnɔna na o laɲini dɔ sabatila kɔsada in na ka bɛn janvier kalo in tile 19 ma san 2026 n'i y'a lajɛ tɛgɛ ŋɔni sina maa min ma ni ka danaya da o kan n'o bɛna kɛ sabu ye ka wulikajɔ sabati a ka jɛkulu to a la sa ni ka se k'anw ka dugujukɔrɔ nafolo k'a bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la o de ye Hilaire Bebian Jara ye Hilaire Jara n'i y'a lajɛ maa dɔw baarada min da filɛ ka kalifa a la dunan tɛ a ma o bawo a ye ba jɔyɔrɔ caman kɛ a kɔnɔna na hakilinajigi n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Hilaire Jara ye Barrick Mining Gold ale tun ye o maa kologirin dɔ ye n'an y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye expert ye expert min do en développement durable et environnement wa n'i y'a lajɛ fana maa min n'a y'a jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ a kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ danaya min dalen filɛ nin ye ale ka jamanakuntigi fɛ walima camanjɔrɔ fanga ɲɛmaaw fɛ a na baara in kɛ k'a timɛ ka se a hakɛ la wa a ka jɛkulu a bɛna fara minisiriso min kan i bɛ o dɔn wa o de ye ministère des mines ye an ka dugujukɔrɔ nafolo o ko kalifa an bɛ minisiriso min na a n'o de bɛna jɛni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa kofɔlen a bila an bɛ jɛkulu min kunna jɛkulu in yɛrɛ cogoya ye min ye i bɛ o dɔn o de ye commissariat chargé des activités minières ye n'i y'a lajɛ dugujukɔrɔ nafolo fɛn fɛn bɛ faso maliba kɔnɔ seleke 4 kɔnɔ ale ka baara n'a ka wulikajɔ a bɛna ɲɛsin o ma wa jɔyɔrɔ min d'an bɛ ka fara a kan fana a sugandili gansan de ka kɛ ɲɛmaa ye koyi ministeriya jɔyɔrɔ n'o ye rang de ministre o fana ta bɛ ka d'a ma ɛnkɛ Hilaire Jara kɔni e ko k'a tun bɛ baara kɛ mini a tun bɛ baara kɛ Barrick Gold la o minnu ni jamana tun bɛ ɲɔgɔn sama na minnu minɛna ka don kaso la a kun t'o la kɔni ayi a kun t'o la e ka ɲininkali kun ye jumɛn ye n k'a ɲɛdɔn kɛ ale ma don kaso la dɛ ayi min ye Hilaire Jara ye i b'a ye k'a fɔ a ka baara anw ka jamana kɔnɔ a m'a daminɛ koyi dugujukɔrɔ nafolo baara a ye dɔ kɛ Côte d'Ivoire jamana kan bawo min ye directeur ye mine de Tongo o to a la Côte d'Ivoire jamana kan a kun b'o ɲɛmaaya la wa ka bɔ yen fana i b'a ye k'a fɔ a ka nin jɛkulu in n'o ye commissariat chargé des activités minières ye o kɔni i b'a ye k'a fɔ jɛkulu ani sariya bolo minnu n'o ye décretw ye minnu kan k'a ka jɛkulu yɛrɛ taamali a n'a kan ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min n'an ko organisation fo ka taa se a kungilenna ye fɛn minnu ye o de ye dugujukɔrɔ nafolo n'o ye faso maliba dugujukɔrɔ nafolo ye k'o bɛɛ lajɛlen kɛ nafa ye ka ɲɛsin jamana a wagande ba ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye staff ye n'a bɛ wele ko cabinet o bɛna sigi sen kan a fɛ ka taa se bureau d'accueil d'orientation ma min ye service administratif et financier o fana bɛ sigi sen kan ka taa se service de documentation et de l'informatique ma n'i ye nin données minières bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan informatique ale kɔni bɛna yaara ka taa yenfan fɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ i b'a ye k'a fɔ minisiriso n'i y'o fana ta k'o lajɛ o sigi cogo ani nin commissariat chargé des activités minières o sigi cogo bɛɛ lajɛlen ka kan o de y'a to jɔyɔrɔ dil'a ma ka tila k'a fɔ minisiri ni makama ni bonya ni sara min ka kan o bɛ ta ka d'a ma fana minisiriso kɛra 2 ye sa dɛ bɔn hali an bɛ se k'a fɔ nin bɛ sɔrɔ ka kɛ minisiriso ɲinini ye sa kɛ ministre délégué o ma f'i ye dɛ e de bɛna i bɛna cɛ kɛ ministre délégué ayiwa il est ministre à part entière parce que il y a ministre de quoi là le ministre des mines ni nin fana kɛra chargé des mines. C'est le commissaire chargé des activités minières. Minières avec un rang de ministre. Qui est le vrai ministre des mines maintenant. Je veux savoir. Qui est le vrai ministre des mines maintenant. Le commissaire chargé à la sécurité alimentaire. Et alors, à des ministres de Beau Fanabolo. Mais lui, il n'a pas ministre de l'agriculture. Il n'est pas ministre de l'agriculture. Avec un rang de ministre, encore un ministre Makama. Ani boyo no be di ministre ma o be da fane ma Hilaire Jara ni ya laje Yusu no ye fasri ba Yusu Kamara lele bana kono akoni ya jira sa ka fo mi Hilaire Jara ye abena do de fara wuliga joka ani chesiri ani nyedo dana mi danvle ni aka on ga dugu jugoro nafolo aka bla antayala aka kan sagoye wa fe mi be bo dugu jugoro nafolo ma fena ni bele jele ka se ka ge noni nafaye ka nyesha nga wakande ba ma ni we se ba domna salo ka bo bana kono Yusuf Kamara aka fasiridu karamo do ngara demiseni ga dugla mashimi o yetnye ganda te bombashina illa ba ni fa be goya de ni fa mana goya fa itire jugude bola
ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Bekomu bila bɔli la maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Maimuna Dumbiya Bouakar a bɛrɛta Suba n'i y'a mɛn karisa ye Suba bilen ye a dalakilisi de ka ca Bouakar i k'a dɔn i bɔra ka min fɔ dugu min ye an ka dugukolo kɔrɔla ye sɔrɔfɛn minnu bɛ yen nafafɛn minnu bɛ yen Bouakar a dɔnbaa ka ca an ka jamana kɔnɔ min kɔni ni bɛn kɛra a kan k'a fɔ nin tigi nin bɛ Mali dugukolo dɔn a y'a baara kɛ kabini a sifin fo ka n'a si jɛ Bouakar i k'a dɔn o de ye Darama ni Danbɛlɛ Darama Danbɛlɛ Segu a ka Darani Bouakar i k'a dɔn directeur national de la géologie des mines a y'o kɛ o k'i bɔ ye expert géologue o don Mali kɔnɔ Bouakar maa si t'a jira maa na bilen Mali dugukolo jukɔrɔla mun ni mun b'a kɔrɔ Dara ɲɛ tugulen n'a ye i sen cu dugukolo yɔrɔ min Mali yɔrɔ o yɔrɔ ni pétrole bɛ yen walima sanu walima marijanɛ Dara b'a f'i ye ko nin bɛ yen a bɛrɛ tɛ n'a dun y'a sen a bɛ taa sɔrɔ o dasilen bɛ yen Segu a ka Darani Bouakar k'a dɔn dankɔrɔba in maa lakodɔnnen don jamana kɔnɔ a ye wulikajɔ caman kɛ sabula politiki kɛnɛ i k'a dɔn Titati a nan'o kɛnɛ kan k'a sɔrɔ hali politiki n'o kɛli man diya ye min ye président ɲini ye a y'o kɛ a ye ministeriya kɛ min ye directeur national de la géologie et des mines Darama ni Danbɛlɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ Bouakar a ko n'i ye Dara ta k'a lajɛ a nan'i yɛrɛ sɔrɔ waati la politikimaw caman cɛ la a denmisɛnnin ncinin olu kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ kwa ka kilisiba k'a da Bouakar o de kɔni kɛra sababu ye Dara yɛrɛ a kana politiki la a bi baara yɛrɛ min dɔn ni ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan o ye dugukolo ye Bouakar dugukolo jukɔrɔla min ye Darama ni ye maa tɛ Mali dugukolo kɔfɛ a ye jango an bɛ donni minɛ i ko bi min kɔni ye jamana yɛrɛ n'i y'a mɛn tubabukan na carte géologique Bouakar ka taa se permis de recherche ma maa minnu bɛ sanu bɔ kɛ min ye a ko ɲɛɲinini ani bɛnkanw nin bɛɛ lajɛlen Dara ye nin kɛ jamana in kɔnɔ Darama ni Danbɛlɛ o de la directeur national géologie et des mines a y'o fana kɛ Bouakar o bi fɛn caman ko fɔ a ko senfɛ min ye dɔnniya ye ani hakili dɔ farala kan kosɛbɛ sabula Mali yɔrɔ ka dɔgɔ Darama yɔrɔ min ɲala i k'a dɔn dugukolo fɛn minnu b'a jukɔrɔ la ka se k'o ɲini a ko an bɛ donni min na ko bi mɔgɔw man ka ɲinɛ Dara kɔ jamana in bi danga min na sanu dasilen don yan jama bi yan marijanɛ bi yan fuko wɛrɛ farala kan lithium fer manganèse bauxite Bouakar a ko Mali dugukolo fa bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen bɛ o don ko dɛ ne ye fourage sen yɔrɔ la wallahi mina min f'i ye ne yɛrɛ kamana ganna fourage senni u bi goudron bɛlɛ min kɛ a taara bɔ o bɔra an bɛ t'i ka yɔrɔ kɛ tomo ye ayi n bɛ dɔn sa a bɛna n'i ye o bɔgɔ bilenman dɔ bɔra ne ni musow anw y'o cɛ ka t'o ko aw ko ɲɛna ko mun don sanu bɔra a la wa kamalen min bɛ fourage sen Jara o ko ne ma dɛ a ko wallahi ale bɛ fourage de se diɲɛ Mali fa bɛɛ a ko Mali dugukolo fa bɛɛ sanu ye ayiwa a ko n'an tɛmɛna nin kan ko sanu bɛ bɔ yen o ti i ka dugukolo ko dabilatɔla ye ayi a fɔ n kɛra maa ye ayi jamana dɔ sin ka sɛbɛn bɔ a la ten ka yɔrɔ wɛrɛ d'i ma o tɛ tɛnɛ kelen maa ya je vais vendre à 100 milliards Allah o ye ne donnen ye da la o ayiwa ne b'a fɔ ten a y'a bɛɛ ci yarɔ kɔni o kɔrɔ maa ma bɛ ne kɛrɛfɛ i bɛna kungo se mɔgɔw ma dɛ ayi dɛ ne kungo se maa ma dɛ jamana b'a yɔrɔ san de n bɛ min f'i ye dɛ wallahi Mali yɔrɔ si tɛ yen sanu tɛ yɔrɔ min siga tɛ kuma ye je te dis Bouakar fasiriba ko a ko nin wulikajɔ ni jateminɛ o ka to Dara ma an bɛ donni min na ko bi jamana kan ka fɛɛrɛ kɛ ni cɛ koloma bi yɔrɔ o yɔrɔ a nacogo ɲɛna o bawo min ye Hilaire Jara ye o ka cabinet ma sigi fɔlɔ dɛ a tɛ wele bila Dara ma le commissaire chargé des activités minières oui a ka Dara wele s'il veut vraiment y réussir a ka Dara wele Dara yɛrɛ de kan ka kɛ ministre des mines ye mais moi je te dis o kɔrɔ e bɛ ne ka professeur contrôle la dɛ ton professeur c'est qui Amadou Keita docteur Amadou Keita il est quoi il m'a enseigné en première année faculté des non j'ai pas demandé ton enseignement j'ai dit il est quoi il est professeur il est ministre c'est l'actuel ministre de quoi des mines en bas boy a te boy il m'a enseigné l'économie politique non économie politique ni mini ye kelen ya a bɛɛ ye kelen wa i ka école karamɔgɔ a wulila
o yita anya wuli a te wuli badiri semaine kala ko Abdurrahmani Dambele a ko nin gamane nye dugukolo do bi fo ka fo ka tote jamana nyemo kan ga wele dake ni expert ba minnu be jamana in kono wa ka sirki nu be ko nyedon nu bi dugukolo don jamana in dugoro la fale do nafolo ma fe damanda la o manga nyinu ko min ye dara ye akanga wele ka demedeme min ga ingalu kala wa ka sirki ka do nyemaya hal na mako ye ikado asimu go itakanga dara wele kabla krefe min nye nyingali ka to ko kala niko ikado kidali avafe muni mumbe nunu nana kuba sa nunu ngo kube dinketa e ka kila munyi o de te conseiller akanga dara wele ningu ye sebani anye min bo sorde bamako kono e bamako wula sorde bamako wula karabo ko to warani entega do ni sabab bo sabab no ka mako e triomphe du Mali o ko te suba gerejega kadi abe dugumina jama de ga chai fazriga ba ulu fana soro bureau du vérificateur général ko ko fundi sraka ma be fe mi ga ibe o donwa c'est fawari o million bi woro ani duru o de tunulembe cantine gestion des cantines scolaires mawbulu hange logol do ga dumuni wari ko ni nyere here kabo ni here mali ko ni tejje war shi aywa mi bureau du vérificateur général ya do la dala ko la na fulo be takadi foro ba segeda bulu foro ma ale ga segeli na ga do Mali aba takaye segere aga ni foranje aka ni segeli bulla foranje mi ngonna na o de 2022 2023 24 fo ka ta se janvier ko le bisa wani kele ma 2025 ni yo foranje laje sanani bonyongo ani doni baye ka fo war mi ngoni dala ka di commune ma ani mi kapu fo ka ta se tabulu wara munun be nulu be lokol ko kuma fo ka ta se an ga demsana ka munun be nu ka dumun go ta me ka de ni jakulu nunu na dum bela jele ko ne te ngoni shina ula ka kerengere ni ala mi centre national de cantine scolaire an ga ma ko CNCS ulu de ko ni te ngoni se bakoro shimbe ula ta sabu ke mi pamu ga programme le programme alimentaire mondial ka ta se catholique relief et service ma nunu de fanga farame yoanga wasa mi onga demsonga lokol ko akase ka o ka se ka to logol so konna na kala mana jigi dumuni ga tebe ni ka di uma munu nga yoro ka jan olu ka se ka o kono bara sebe koro so wasani wala unta la ulada fe o ka se ka kalango nyuma nzoro ngani ya laje na fulo mi mbeta ni ka di ni centre national de cantine scolaire ma fo ka ta se comité de gestion scolaire o jakulu fat o ya flana yi nunu ngoni ngeme ga na fulo ngoni nge bafa ani kirjay ba o sega lu borani femi o de se fo wari million bi woro ani duruna kunganve usela ka nyefoli ke ka nyeshi wari mi made o de se fo wari million duru o na kunganve o ato taraminde ini ngali bombe ka ke ganiya se bakoro laje vérificateur no bureau du vérificateur général ka temunu no lu temena ni yoroko holeina ka ko beleje le feze sa damado ngonna na ko ni ngema ka jirasa ka fo mi comité de gestion scolaire mawye olu ko ni ko document comptabilité ubulo o kente ka comptable fana nyini ka bla wa mi journal de caisse fana ni wari imbola asema wura yeni o dilante uve waniya kala bangia farde dato aba ko na jufa ko na warte do abse ko ke chugodi ko ni sa pièce wala wulle ba kama sa warbe takadi ma chugodi bo boko du ma papier javi o tsaka go nam o ke chugodi mi collectivité territoriale asi mo be do fa nyina do bi ba maldeana na volo be di mi ba de we glaka du na tanasika mi collectivité territoriale mi bureau du vérificateur général ka chedo ko mi collectivité territoriale ku nganga comité de gestion scolaire manunu ka kalanke ukuna na volo mi mena bla uka boloka na volo nganga la tama choko mi sema volo kanga kala choko na ka nyafolige ni sege li wulila uka sema mbele jile takada aka fese o tabolo mi vleni o kalama taka nyashu ma collectivité territoriale fe gui wani ya le javana mi na fo nyafi choko na journal de caisse o ye ni bena bo kesu gono sebe mi nganga dlala o dlante ala wani ya la jafana mi centre vana no centre national de cantine scolaire angwa mako CNCS o vana o ka wuli ka jo nyaji me fami ma manuel de procédure ta ubulo no manuel de procédure administrative et financière de comptable kata se matériel munu betani ka di uma au ka ni barama nunu mine walma ka ni mine nunu mine ka se ka demso ga dumun debigo o ko ka se ka sigi senga sebe vura te mi be ni
nin barama ninnu ni ka o cogoya fɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ halisa min ye commune 2nan ye 4nan fo ka taa se 6nan ani minnu bɛ district de Bamako kɔnɔna na yan i b'a ye k'a fɔ min ye bordereau de livraison ye o fana tɛ u bolo comité de gestion ale kɔni b'a la k'a ko kɔni halaki ka taa cogo min na a b'a la k'a halaki ten wa n'i y'a lajɛ wele bila an bɛ u ma fana k'a fɔ min ye sigida fɔlɔ ye ka taa se 2nan ma 4nan 5nan fo 6nan Bamako district kɔnɔna na yan ka taa se commune rurale minnu n'olu filɛ nin ye Megetan na n'o ye Kulukoro mara ye ka taa se Tienfala ma Keleya Sido ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni comité de gestion scolaire tɛgɛnkɔni sin bɛ u la k'a sabu kɛ ko wari min dala ka di u ma n'o ye PAMU ani catholique relief service ye olu ka nafolo min dala ka bila u ka bolo kan o ye nafolo in kɔni dun cogo min ka di u ye o nafolo fo ɲɛfɔli de ka kɛ a ko kan min ye président des délégations spéciales ye maires kunna ka taa se maires ma minnu bɛ les maires chargés d'expédier les affaires courantes minnu bɛ ni délégation spéciale sigila a maires kunna Bamakɔ district kɔnɔna na ka taa se commune urbaine de Buguni ma min ye commune rurale de Megetan ye Tienfala ka taa se Keleya ni Sido ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ka ɲɛfɔli kɛ bari wari min bilala u ka bolo kan an bɛ segin a kan tɛ ɲina a kɔni a wari a ma kɛ nafa ye bawo nafolo ko k'a fɔra ko nafolo ka taa da min fɛ a ma taa o da fɛ n'o de ye denmisɛnw ka dumuni k'a tobi k'a di u ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye CNC n'o de ye centre national des cantines scolaires ye ale kɔni nafolo min kun bilala a ka bolo ka PAMU fɛ a fana m'o don a donda fɛ bawo majɛ min kɛra ale bolo o bɛ taa se fɔ wɛrɛ $14 na wa CGS n'o ye comité de gestion scolaire ye nafolo min dun n'o fana bolo se fɔ wɛrɛ $38,000 a n'a kunkan fɛ wa n'i ye cantine scolaire du Cap de Ɲono n'i y'o fana lajɛ Ɲoro du Sahel wari min fana tununa olu fana bolo se fɔ wɛrɛ $10,000 a n'a kunkan fɛ nin bɛɛ lajɛlen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o kɔni a dagosi a sɛbɛkɔrɔ ka giri wa ɲininkali min bɛ kɛ dɛ nafolo in kun bɛ di u ma waati min na yalima u bɛna nafolo ninnu ta ka musakaw fɛn minnu dafɛ o kun bɛ sɔnna de wa n'u ma se ka sɛbɛnfura kɛ a la ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin wa sɛbɛn fɛn min y'a salo ka bɔ les triomphes du Mali kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ bureau du vérificateur général ko kunnafoni di sira kan waati ne bɛ n bolo Boubacar don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Boubacar a boli ko siɲɛ 493 ni siɲɛ 7 maa min y'a sɛbɛn serifukɛ don Alhaji Abe Haidara kɔnɔ daburu jan 2 Boubacar olu se ka ɲɔgɔn fiyɛ a ko i k'a dɔn tanuni a kana digi maa na n'i ye jamana kadiriba min dano a kun de ye Keleya ka se ka wuli jamana kɔnɔ min b'a to bɛɛ lajɛlen b'a ɲɔgɔnna baara kɛ a ko nin kamalen yalima suba do wa yalima ɲɛguan do wurudi de b'a bolo wa tari jinɛmɔri de do n'a bɛ wari kɛ kɛsu kɔnɔ ta kewu wagatigi dɔw bɛ wari dun dɔw bɛ wari ɲini k'a bila jamana wagande kɔnɔ miliyari 1 ni miliyɔn 400 ani a kunkan fɛ wagatigi k'a dɔn san kelen kɔnɔ kasi k'o kɛ jamana wagande kɔnɔ tâche wagatigi k'a ko maa tɛ se ka nin kɛ min tɛ n'i tɛ jankafali jankafali lɛnpo a b'o de ko fɔ sigun kelen do ka wari min kɔnɔ Boubacar k'i k'a dɔn jatew bɔra k'a fɔ nin min sɔrɔ a mana tigɛ Dawuda da la a ko a y'a sigi kan kɔnɔ yan Boubacar ka sera ka tɛmɛ o ka ten ka taa a daki wagande kɔnɔ ten gami a bɛ fɛ ka kɛ Konate ye wa dɔɔnin na kɛ maa ɲɔgɔn ye Boubacar Dankɔrɔba ye a welela de décembre kalo tile 18 san 2024 Amadou Jankanfal a nommé na direction générale des impôts k'a ma DGI Boubacar kuma min n'a welela maa minnu ka kiku minnu bɛ ko dɔn bɛɛ lajɛlen ko a ye cɛ min wele nin wa nin kɔni bɛ lɛnpo dɔn nin ye baara caman kɛ lɛnpo la Boubacar sigi kun kelen do k'a kɔnɔ yɔrɔ min a y'i pan ka bɔ yen kun na ka t'i can kɔfɛ canjala janvier kalo tile 4 san 2025 Boubacar k'a dɔn ayiwa o don de a ye baara ta san kelen kɔfɛ min ye Mathias Konate kabako Mathias Dagabana Mathias min n'a y'a tile kɛ lɛnpo la ni awa mina ma da jɛn a bolo da kelen da kelen Boubacar i k'a dɔn o sabula o kun kan ka taa retraite la o sina ka mina bɛɛ lajɛlen cɛ a n'a ka kilisiw k'a di Jankafal ma Boubacar Jankafal sigilen kunkolo kan a nana jateminɛ kɛ Boubacar k'i kunkolo munumunu maa min ni maa min bɛ lɛnpo la a b'u dɔn o u jɛra baara de la a bɛ san caman bɔ yala ale yɛrɛ ka kɛ ayiwa DG
Bokasiri ke reseti o de ne nakunye ne ma wele njeka yi ma wele ikado dore kama nye barakela de o kuma nganga wuli ka joke jamana indumbi geleala taji ti soro Bokasiri ke ikado kurabo gelea be o kuma mbi wor soro chugo di kadi jamana ma sabula jamana mago benena Amadou Janga Fall ngolo munumunu na Bokasiri ke sabula ni kalana ibi fe mi ndo o ti woso yi Bokasiri ko oro ni bele gele na aka service da minum be nu kanga chorni ke ka wuli ka joke chaw ni muso ayi Buma jamana dale do ana mali mugo bana minya jamana kundiga Asim Goita asimile lo ka laje minya de sama ko clip bisaba ani kele fo fere de ka ke jamana bi nafulo mi zoro anye ka se ka soro wasiri ko roni be dabali kuro minu ndigara e a donde itlo majo de sama ko clip bisaba de kele sa 2025 DGI no ye lempo trésor usina kata milliard bakile ani milliard kemenani ani kemesaba una kungava usina kato yereke aywa bank trésor kono ti sebri kala ko sigungele de ko kono ko ni milliard bakele ni kema saba kun zoro la eleni awasara Bokasiri ko temeno ka ni milliard tan woro yi ako ki boy Bokasiri ki ni ya jate mena kema sara dala ibai ka fo keme wo keme uye keme ani kele de ka tema make onyeno Bokasiri ki no e boy minye abo bulo fara wi DGE Bokasiri ki ka do milliard bakele million geme ani bi wolovla ani shege ani buruburu Bokasiri ki si kungele do ka mi ngono ato boko ngu ya temo ka keme wo keme ni kele Bokasiri ki osoro la akuni Bamako ka fota ka laje ukoro mi ma DID Bokasiri ki ka do olu joro kera milliard keme bi shege ni duru Bokasiri ki olu fana ka wuli ka jo o fana kera sababa yi akuni Bamako lembu misenu beta ka laje o fana u sese ba koroke sabula ibaye ka fo milliard bi konondo ni fla si ukule do ko makono Bokasiri ko utemeno ka ako wuli ka jola bako ani banye ni yo lu bele gele ka jateta milliard bi shegi Bokasiri ki si ukule do ko makono olu fana yu pa minye banye milliard ta ani fla na ku ngave olu fana temeno ka Bokasiri ka akwika do Janga Fall opma mundalu de be kembulo abi wurdi de kewa yalma jina mordo la bonne gouvernance kanasiga ode doa bonne gouvernance ko marake juma femi be soro kado fe ko se mo ndafe Bokasiri fasili bako ako jate minena ansigile donaye ika do min woni sa 2026 amani dabali ndiga wa awa iki sigi ni balawe ko sabla abina ko ke sa 2026 ala ko jira na min bi ka temani beka ni mu yesemani anya min bo aujourd'hui kono aka bi boli la ramo to wara aujourd'hui mali ambe ufo ni ndaga do ni sabbe bo sabbe no ko ma ko le soft Umar Bari obe ni aka fasiriye bari ko mangata chambre et criminel de la cour d'appel là de bon ni ni ngiri blo nonu amano ko wi chambre yere di ko chambre criminel la cour d'appel na y bo chambre de métier chambre de commerce ou même mi do nga chambre ko ka danda no bora la chambre to nonu ala mani mari chambre wa mbebi utobe ukavi enede sa kaluta na flow ben chambre ni nwanji amengo utali sira ai e ba do mi no wa chamango ni mbe olube tu nyama dogo de o ba nu to rafie na kena ma to so ka mutula la ilaha e de ben nu e ku ka tai e no de yenga do ere ni ma me chambre avocat juge magistrat ni ndoko nunu ko fuy jabe premier cabinet deuxième cabinet quatrième cinquième ala ka ngishi Allah nam MC ala ngate cinquième o to ro de tawro cinquième o memini to gori abe MC akuru kono aka MC o be ebi ndongwe eni zaki seru kwani au kwani ngamba ma misali o nam MCA Umar Bari le softu kono akmana aya jira ga fo mi chambre criminelle de la cour d'appel de Bamako e ko o ma santanta ka di nyesigi so o comptable koro da mawa ajubala o ni ata ka laje ma ko hole o gama ga to gundola o ko ST ale ko comptable nyesigi so
so o ɲɛmaya bulu o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana a kɔni a ye baara daminɛ yɔrɔko fɔlen in na a bɛ ɲini ka san yiri ka bɔ wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ min ye cour d'assises o de cogoya de yɛlɛmalen filɛ nin ye k'o kɛ chambre criminelle ye cour d'appel o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana min ye sefa wari miliyɔn 100 ye nin ye hɛrɛ ye wa ST a y'o de ŋanamu e kelen bɛ se ka miliyɔn 100 dun cogo di wari non wa a tɛ siran han a ka siran a na siran o ko to mɛlɛn mana ja bani da a laban bɛ miseli de kun o bɛ bɔla a kana k'a fa i kana siga naam min ye fasirikɛba ye a kɔni kɛ bɛ k'a jira le sɔfiti kɔnɔ k'a fɔ min ye maa kofɔlen in ye b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛla nɔfɛ bawo waati min na ɲɛsigiso o ɲɛmaya bulon nana sigi a ma k'a fɔ nafolo dɔw b'a la ka taa sira dɔw fɛ donc ala olu kɛn tɛ ka faamuyaliba sɔrɔ a la ja maa kofɔlen min ye ST a welelen k'a jɔ juge ɲɛkɔrɔ yalima ST e yɛrɛ ye nin wari bamugu kule e y'a labɔ cogo di dɛ a kɔni a y'i da don a la a n'a ka surunali donbaw min ye avocat ye olu kɔni kɛn bɛ k'u jɔ a tɔn kɔfɛ olu bɛ dɔ fɔ a yɛrɛ bɛ dɔ fɔ wa bawo maa bɛ se wari tunu cogo a fɔ k'a mana ɲɛfɔ cogo cogo n'i yɛrɛ ma ɲɛfɔli kɛ a tɛ faamu awɔ wa i bɛ n'i taara a yɔrɔ ninnu na avocat 2 b'u bolo u kelen bɛ ka wariba kulen jɔ u bɛ avocat ŋana 2 wa u yɛrɛ nɛ ka di comment avocat yɛrɛ tɛ min fɔ u yɛrɛ b'o fɔ ŋanama yɛrɛ ko ɲini tɛ wa awɔ ne bɛ juge sigilen de lajɛ o ka sin ka a k'a da la ten kaw a tɛ kuma fɛ o ale ka kaw ni o ye sariya de ye naam min ye ST ko yalima e ye nafolo ye nin salo ka bɔ kɛsu kɔnɔ cogoya jumɛn na a ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ ja fɛɛrɛ min dun b'a bolo i bɛ o dɔn wa intercaisse kɛ ka wari bɔ kɛsu dɔ la ka taa kɛsu dɔ la ka bɔ sigida dɔ kɛsu kɔnɔ ka taa kɛsu dɔ la bawo min ye client ye ni compte bɛ ne bolo sisan misali komi ne na ni ne bɛ fɛ ka taa n ka wari ta n ka sigida la Kalabankoro n b'a fɔ n ko ka transfert kɛ yen kɛsu kɔnɔ walasa n kana distance janba boli ka bɔ n ka yɔrɔ la ka na komi ne na ale m'o baara de kɛ a kɛlen don ka compte 120 de dilan a kelen to a la a ye nin baara cɛjugu daminɛ novembre kalo dɔ tile 20 san 2009 wa ka a ko fana munumunu ka taa se octobre kalo dɔ tile 13 ma san 2011 wa n'i y'a lajɛ e ko a yɛrɛ a tun bɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔw la o ɲɛmaya jɔyɔrɔ min ye commune kati ye Bamakɔ district kɔnɔ a y'o baaraw de boloda octobre kalo tile 13 san 2011 wa n'i ye commune 5 fana lajɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔ tala ka kalifa la ye novembre kalo tile 20 san 2009 o furanjɛ ninnu de kɔnɔna na dɛ a bɛ sin ka compte fu dilan ten ka nafolo k'a yara ka bɔ kɛsu kɔnɔ wagande kɔnɔ fa dɔ fɛ ka taa n'a ye fa wɛrɛ fɛ wa bénéficiaire y'ale yɛrɛ a bɛ taa wari kunbɛn o ko yalima k'e nin waribamugu kule ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i y'a kɛ cogo di a ma se ka ɲɛfɔli kɛ e ye wari minnu bɔ nin cogo in na ta ko yalima ko ɲɛmaayaso walima maa wɛrɛw bɛ minnu bɛ dibi wale la n'o ye complices ye wa k'a ye dɛ k'ale tɛ maa si jalaki nin kɛnɛ ka bɔ yen a bɛɛ y'ale yɛrɛ de ya Allah ɲɛsigiso maaw olu ka avocat fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o kɔni olu ye ɲininkali sɛbɛkɔrɔ kɛ a la ne ko ST yalima mun y'i bila nin waleya cɛjugu la dɛ bawo min ye ɲɛsigiso olu ka danaya da e kan e ye agent comptable ye san 10 ni san yirikɛ in kɔnɔna na e ka taa nin nafolo bamugu kule bɔ k'a bɛɛ lajɛlen halaki nin cogo in na ta ko yalima mun hakilina de ye su ka kɛ nin waleya cɛjugu kan a ma se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli t'a la o non Boubacar, ce qui me plaît dans tout ça, c'est-à-dire que Mali cadre nous accusera k'a fɔ k'u ye wari dun n'u y'u minɛ walima u mana gɛn 2 ans 3 ans après u bɛ tila ka nasɔngɔ dili mɔgɔw fɛ wallahi hakɛ de don mais moi je ne comprends pas nin wari ba in e tun bɛ nin f'a ma pendant 10 ans 15 ans e ka bɔ 5 ans 2 ans seulement hakɛ de don tila ka yala mɔgɔw da la nasɔngɔ ɲini hakɛ Allah fɛn min ɲini cogo man ɲɛ o dun cogo ti ɲɛ ko de bɛ ten fasirikɛla n'o ye OB ye sɔfiti kɔnɔna na o kɔni kɛn bɛ k'a jira sa waati ni don nataw kɔnɔna na san 10 min sumalen filɛ ka di nin ye ST ma a n'a t'i sigi kaso bon kɔnɔ ni k'i sɛbɛkɔrɔ miiri ne ko nin zon ba kule u taa yɔrɔ jumɛn y'a ka yɔrɔ in na ye de cabinet jumɛn u taa cabinet jumɛn cabinet jumɛn wa caman bɛ yen olu bɛ taa premier na parce que o b'a sɔrɔ o ye dɔ sun ye dɔ maralen b'u bolo u kɔ ka girin u bɛ taa premier la premier walima 4e o tun bɛ yɔrɔ min na kɛ e tun bɛ 4e dilan olu ka nɔgɔn o lafiyalen bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ tɔ ninnu kan Ala k'a lafiya
Ni ko saba mina ya salo ka bo le soft kono Umar Bari aga fasiri Batiriki munda ndo miye kanimbiye Batiriki kado kiri blow amaka tiba kiri blow Batiriki ikado ajasira hadi taraka kiri ere taraka kiri hali jobala hali ma min bi ta kati sigi ka lajɛ I mana juge prendo ye I mana avocat prendo ye u bi ɲininkali min kɛ Batiriki I ka dɔn jaabi tigɛ I ka dɔn yɔrɔ kiri bulon kɔnɔ n'a donna kiri bulon kɔnɔ bɛɛ bi banfula bɔ fɔlɔ awɔ o siga t'o la yɔrɔ banfula muso kɔni ka musɔrɔ bi t'u kun nka cɛ o cɛ hali sɔrɔsiw minnu bɛɛ bi banfula bɔ k'a da kɛrɛfɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye de juge bonya sariya bonya bawo olu bɛ ka jamana de défense ta o Segu o sanjala o y'a sɔrɔ maa ɲɛma yɛlɛ anw taara kiri dɔ kɛ o y'a sɔrɔ lɔkɔlidenw ka INEM de kun don waati a kiri dɔ kɛra an taara par curiosité c'était ma première fois d'assister à un jugement en direct an taara yɛlɛko kuma dɔ de fɔra an bɛɛ yɛlɛla ko wuru ka se ka mankanw turu ten juge sina ka birini dɔ ta ten martoni dɔ b'a bolo yɔrɔ a sina ka tabali kɔngɔ ten taisez-vous je vais vider la salle ko na amanda de ko a bi bɛɛ gɛn sisan Batiriki cɛ dɔ tun bɛ ɲɛfɛ a ɲi de ka jan donc a bɛ juge kɔnɔ ko hali bi cɛ taisez-vous an bɛɛ y'an da de a bɛ juge kɔnɔ ko hali bi ko cɛ b'a la ka yɛlɛ k'a sɔrɔ a cogo de don ɲɛ bolo kɛnɛ ma a ma ɲɛ min juge énervé ko ka I bolo ɲɛsin a ma ko monsieur c'est de vous que je parle a y'i kɔfilɛ k'a ɲɛ filɛ a y'a dɔn ko juge Kamalen a wulila k'i jɔ monsieur le juge pardon c'est mon habitude I tɔn ka tezara ko c'est mon habitude an ka tezara premier Batiriki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada a bɔliko siɲɛ 400 ni siɲɛ 400 Majasa Kaba Jakite nin y'a ka sɛbɛn ye ni n y'a dɔn n t'a kɛ Batiriki I k'a dɔn o bɔra Bamaji jɛrɛjɛkulu da olu ka bingani wale ni sonyani Bouakari I k'a dɔn t'u ɲɛsi bilen ka kɛlɛ kɛ u bi sonyani de kɛ nin ye hɛrɛ maloya ye aw ko k'a na kɛlɛ kɛ Batiriki a laban sera na kɛlɛ ɲɛ ka taa kɛ bingali I k'a dɔn n'a damanda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko I k'a dɔn jamana tilebi yanfan fɛ u ye bingani wale min kɛ janvier kalo tile 21 Batiriki I k'a dɔn u t'a ni hɛrɛ ta a tila bɛɛ lajɛlen taara lahara janko Sikaso yanfan fɛ Batiriki sabula I k'a dɔn donda minnu bɛ yen I k'a dɔn bolila ni ka bingani walew kɛ ka sin ka boli k'u b'u kari kungokolo kɔnɔ Batiriki sɔrɔsiw y'u dɔdɔli ma janvier kalo tile 22 dugusɛjɛ chef d'état major général des armées nin Bamaji jɛrɛjɛkulu fɔ taara bingani kɛ Batiriki u y'a bɛɛ lajɛlen de s'alu kelen kelen ni k'u wulu kolo kundi Batiriki k'a dɔn k'u kɔnɔ fara ni k'u biɲɛ yɛrɛkɛ dugu ma sabula min ye sɔrɔsiw y'u dɔdɔli ma tuma min n'u kur'u la n'u ko law Batiriki I k'a dɔn law siɲɛ 1 siɲɛ 2 kelen-kelennin min kɔni sera ka sɔmi sabula olu ye sendɛgɛ o y'o fisaya ni moto ye olu sina ka marifaw ani moto u y'a bɛɛ keru k'u kɔda Batiriki sɛbɛnnikɛla ko u kɔdalen u y'u gɛn min ni min sɔrɔli kɔfɛ y'o dɔn de minɛn caman de radio de communication panneaux solaires batteries balo Batiriki k'a dɔn nin caman de tun b'u bolo ninnu kɔni ye sow ni binganikɛlaw de ye Batiriki k'a dɔn a kelen-kelennin minnu taara tu la u taar'u mɔɔnɔ ni k'u sama ka bɔ ni ka n'olu fana wulukundi sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye Sikaso yanfan ye Batiriki wuli ka jɔba de baraka kɛ sabula minɛnw baraka bila sanfɛ lege la minnu kɔni bɛ lajɛli kɛ chef d'état major général de l'armée a ko sɔrɔsiw bi fo Batiriki maa kelen t'an ka sɔrɔsiw la min ni tora a la o ye ala tanuba ye o tuma hali bi dugudenw baraka sɔrɔsiw dɛmɛni min kɛ u k'u jija koyi sabula nin kɛlɛ min filɛ nin ye Batiriki kɛlɛ in di ban fo maliden bɛɛ lajɛlen ka don kɛlɛ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain
kono urudugu jeko ani eforoba nyada karamo to wara ni entega do ni sababe bo sabab no kama ko l'indépendant Musa Bilali Sidibe ni aka fasini Musa mi anga gendarme la ka mamuga ani nani e ko jamana baro kele ko ka time ka gunga se a hagela utara se la fiye bola mamuga ani nani utatola ibaye ka fu tega nangulo mata gwe mamuga ani nani gendarme ga mutuel mi mbei ko koni o se fo wari million biolon vla ani fla o yo de labo mutuel wagande no ya kesu konnae ko di mamuga ani nani ma na ma ya beta se la fiye bola aga na ta sigita o tega langulo aye ni mine ni ngoni ka to ga denga ta dibisu dondoni sa ko kai ma goro ma ko sebe mi ye gendarmerie nationale ko ni adugana mana ibaye ka fo janvier galot l'état ani woro temele en 2026 mi ye dugana mana ya sabakoro kun so sombe ba fo lara bolo bawu mamuga ani nani no officio ni sous officio ye rum bele jile ko ni ngele ko ka jamana ka bara ke kase a hagela ko ni ya jirasa ka fo unata segala fie bola kene boya mina kuta me ka di gendarmerie nyama danga ma do e colonel Najim Aga Ataye ale ko ni ya jirasa nyama to ala ka fo mamuga ani nani jongo ala obeta segala fie bola ko ga ko mi e fini digla kae ko ni beta sigide ka wati ni gaw no te sangana ka wati manituma wele be blima wati korofo munum be no lugu be na binkena kono e ka se ga wele ki nyini ga hakilna na e ka se ga dodi o ka ke de me ka nyeshi mamunu bolo be chala alisa wani ya la jafana o ka mi mamuga ani nani ye uluka kuma lazela no e porte parole ago ko ube boya masegita ka nyeshi an ga chama joro fanga nyama uma ka boya masegita ka nyeshi wera ka gendarmerie anyama kulogru ma munu udeme bare na kabu do fura dama kana se bima ka fo kulu bena ta ko bari ku segala teni do korowa ko tere o jamana ere akema ga shera bolo do desigi ni ye bara ke ga se hage do ma san hage do ma dongo ala beti segala fiya bo wasa mi ye jamana baro ye e kata ka jenge ma woro ka ijoro mne wasa jamana abara akana se ka jo ka goni ya la jafana mi ye bara yi ngoni ulu ya ke o kuna kun korotale al na soro la wati do la gele o kumbe akonna na ina fo kosa da ina terrorism kele mi no be andala ibaye ka fo mi o bara no kele jongo ala abara ka manno ko ga mami mana se ko bara bele jile ke ka se a hagela ka time ina fo nyemo kema ka yini jogo mina ne tara se la fiya bola ka soro fema izoro jongo ala ko boya masegi ani tashi blako no ke ka nyeji anga fini digla ka munu be no lu bena kele daga kono munu fana bana be ka dugo donge ala ka kene ani lafiya ta ka nyeshi ya rabbi ni we sabai memna ya salo ka bo mi lene pana e konna ye Musa Bilali Sidibe aka fasiridu fasirigi jumana ta wati sira wati yere dafara ni koy awo segi bi ke ni nguna foni kileka ni o bana burapele bi sai kana so kono ka ko ne je olu bi shoni daka ni ala sona man de ne do aminyo azoro kenen ga se ko bi bo ko lu lakani amedu kumara ka anvu jauta ka kuma ka cari be ka soro o kumbi jibi bulu eni ne fla jele kundo sebe wala wa